بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مصا سلو سليمان كوليبالي سلوني ينفرما مجمع مصا سلو كاي سلوني فتنة تعالى تودي سلومانا تو بي مساي وبي مساي مسا بس يا فتنة يوا si parce que donc il va que c'est vous tawe quoi ko jalama ko ni jalay voilà mais jalaka jani jalay odo odo masa se ya fitini yo masake ga ko masake ni avec de masake ni ba mo ko de mo ba hakato mo ko la ko dugudo masay dugudo blakore ba mo ko nga mais abe masay mais blakore yo rodi tifo abe masay ne ni ya me ba mo da mo ko hakato fo zanai zanado ka fo mo do ya ibi se ka bunya ya ni bona ita ro wore wa na fa batila ko ni masa franya wonga masa bu bowula Otai. Otai andan. Ko ni e chefori fari nyonga. Chefori bubola. Odo. Voilà. Chefori. Ada sika fari bangi. Abada. Mais musuko bado e kuma do voye wole ni melole. Ko. Ikake malangolo nyema ya tumadola kapsa ikake ma sebe ko danga. Il faut akuma be akli jagabo ko foko sobe ajodi ka ke malangulo ka nyemai o ka fe ka ke manimo ka dangai dangai ra dimbai wandan ne go muna ko parce que malangulo ka nyema anima sebo ka nyema be kuma wallahi ay wutma na gelera parce que ruti ta nyon ko uti ta nyon ko mudu ma gote ba ko malangulo ka nyema ako anima sebo ka nyema be kuma kuma ayo ya fam parce que abina fo urona fere ma ba fo ku bolenu mais dan farabu cede Allahu akbar ngo mu ko ba mu famuna donc ko rodi ni bi ko la kana se ga to ko fe okori sans falaine e bodde ni no de kan ni mo soro ibna chamancela mais dugumala ay kanu yini aywa matasulu ko mansa yere alla de tay Chokorba do konema male ko mati soso même madelika alla to ko ko galombi la ngura ni galemu ni mam ko kabe soso la ibani ni ngako abisien samawa na ko ko awo ibani ni kwa dila ka sien ya nyena wa abasi ko ai mais ka fa ko sienti ayo kono kumatala o te feu o dole o fonne ai soso to la wandan male ko mati soso mais manel galo to ko me ko galon bi da galono galo ena te galon fi kabako ay ga tabe ko galon fi bato solo ay bismillah ablay nam vie alamsay ira fa tugumna jeune kalo ko kono do samba fla ni mugane fla nam nga bi somare na gafeo abada me muy républicain mun ne ba kono bi de républicain ablay ndana lek mana Bajangara kerengere ni ala kwa dugu da be ba fo ko ibi abda nya garja soro ka tan dugu na 2017 d'accord ibi ale be sanga marala namu muy adugutigi abla andane o ya bona ni na de e kana boza sambina ni sangoro nam amusa kujo na de ku ibi dugutigi Bajangara marala ma fo mi araba temene tarata temene no bena jeune kala kule wolon bama samba flani mugana fla a kaso ngakanya fla wati no 10h du matin madru bonyongo abla ulu dona kan krengrani ala kata bonani na la hawla wala quwwata manunu ala sira krengrani ala ayre abelende ma no Suleiman Kujo ale de nyofolin ka kayra ka fo muy abengay ka fo bamati wale keba nunu kumba no fe amena kabri janvier kalo wati wule no ka wul ka jo sabati ano fe ka ube fura bunani na kama soro mi Bruno Bla sebem kera kayra ka fo ka benka ke muy dugu ni nyonche shew ni nyonche ale kumbo ko la kosobe ka fo ko nay benike ka ben sabati ka mbela jele mi sika yiri wola dugu be sika yiri wola sigola nyaro ko ma be muy bambaci wale nunu ma abda andanu tarabuna nina ashik me sambinani ani san worola ayo ale ku ibi ale dugutigi ala kaynala amina ya rabbi ameto ko konala républicain abla andana sin fabribri
c'est fabriqué au jume CEDEAO CEDEAO ko anga jamana nyamaw yi hakilamta ka fɔ ko transition no cɛmancɛ fanga ye k'a bɛ taa kalo 24 na ko exemple jate décret minnu bɔra CEDEAO ko y'an ta ye koyi ko t'olu ta ye o siratigɛ la ko n'i y'a jateminɛ an ka jamana kuntigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ye communiqué min kɛ mun kɛra juin kalo tile 7 san 2022 ka yira k'a fɔ mun ye kɛrɛnkɛrɛnya ko décret présidentiel mun taara ko k'a yira k'a fɔ mun ye cɛmancɛ fanga k'a bɛna taa san 2 la kalo 24 nka k'a tun bɛ daminɛ kabiri mars kalo o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ kalo ɲani bɔɲɔgɔn ko kun dunna la ko CEDEAO ko nin waati in na k'u bɛ u miiri a la fɔlɔ k'u bɛ miiri a la n'a sɔrɔ décret mun taara n'a sɔrɔ u b'a bato wa ou bien u t'a bato ko ɲininkali tɔ min bɛ yen cɛ kana kɛ jito ye n ko cɛ ka man ka kɛ jito ye abada info ma tɛ ale ko di info ma tɛ ale kumana nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ an ka bamanankan na cogoya min na n'o ye baarakɛlaw ka ko ye baarakɛla minnu bɛ musow dɛmɛ so kɔnɔ Ablaye ko nin waati in na n'i ko baarakɛlaw tɛ dɛ fo muso mun b'a an muso dɛmɛ baara la so kɔnɔ o tɛ baarakɛla ye n'i ko baarakɛla hakili travailleur ko don olu tɛ baarakɛla mun bɛ baara kɛ an ka sow kɔnɔ i b'o fɔ tan n y'a fɔ peut-être n ko minnu bɛ musow dɛmɛ so baaraw la ko e ko an tɛ ka bi u kan wa an dan anw jɔn maa minnu b'u k'u ta baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko n'i y'u siw jate a fɔ an b'u hakɛ ta kana fɔ an b'u bi kan o ye kuma jugu ye ayi o ye bamanankan don a bɛ se ka fɔ a cogo fana na ten bingani don ni mɔgɔ y'a yɛlɛma a kɔrɔ bɛna kɛ kɔrɔ juguya de a bɛ kɛ kɔrɔ wɛrɛ ye ko maa 100 ani 50 bɔɲɔgɔn olu de bɛ b'u ka so ka na baara ɲini mun ye Bamakɔ yan nka n'i y'a jateminɛ u bɛna baara kɛ k'u to si hakɛya min na an k'u si ma se dɛ san 11 san 13 ka taa san 15 ma fo ka na se san 15 a dannen b'o yɔrɔ la ko nin waati in na ko ɲɛɲɛlen bɛ Bamakɔ yan kosɛbɛ ko nka jɛkulu minnu sigilen don walasa ka se ka nin ko ninnu bali ka maaw bila u ka hakɛ kɔnɔna la k'u fana kɛlen don ka wulikajɔ sabati pour que a ko bɛ se ka dabila cogoya min na. siga t'o la n'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka baara la n'a kɔni kɛra sara ka dɔgɔ sara ka dɔgɔ walahi n'a kɛra ten tuma dɔ la n'u bɛ taa yɛrɛ o sara ye tɛ anan dutigi caman bɛ taa tilera dun 16h 17h dɛ ni baarakɛla ninnu tɛ yen Alahu akubar parce que a caman u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ siga t'o la ayiwa ne sɔrɔ o ye faso ka fasiri ye faso ka fasiri a ko di an bɛ samiya donda la siga t'o la samiya donda a ɲininen don nin waati in na est-ce que samiya yɛrɛ ma don yɛrɛ ka ban a donna ka ban parce que an bɛ mois de juin na waati dɔ k'o bɛ to ka yɛlɛma ko mun ye i b'a dɔn an ka wuluwulu dingɛ ninnu caniveau ninnu u caman bɛ yen olu ko gerennen don an ka ministre minnu ɲɛsinnen b'a ma nin waati in na olu kɔni taama bere ta Usumani mun ye Bamakɔ yan nɔ ka se ka baara olu kɔni sabati pour que ɲama minnu b'a la ka kɛ an ka dingɛ ninnu kɔnɔ u ka se k'olu bɔ olu bɔli dɔrɔn tɛ dɛ n'a bɔra a kana to dingɛ ninnu da la k'a cɛ ka taa bila yɔrɔ la yɔrɔ minnu na a tɛ maa degun o siratigɛ la n y'a fɔ cogo min na n ko ministre min ɲɛsinnen bɛ a ko ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye madame Dambele Madina Sisoko ale kun bilasiralen don an ka ministre min ɲɛsinnen bɛ yɔrɔ furan ko ma n'o ye Modibo Kone olu kɔni baara daminɛ mun ye Bamakɔ n'a Lamini kɔnɔna la baara ninnu daminɛ an dan e yɛrɛ ka quartier b'a la koyi Kɛnsanbugu Medina Kura k'olu caniveau k'olu baaraw bɛɛ lajɛlen bila sen kan o tɛ ka quartier ye dɛ n bɛ misira de o bɛɛ b'a la o misira b'a la ayiwa Bankɔni Jankinɛbugu Jelibugu baara kɔni daminɛ fo ka taa se mun ye Kumakɔ Misabugu ani commune 6nan baara kɔni daminɛna olu siratigɛw la siga t'o la o kɛra mun ye mardi tɛmɛnen ayiwa tubarika talata tɛmɛnen a faamuna l'indépendant ko di indépendant ale kumana nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun ye Kulukoro o y'an kɛrɛfɛ yan Kulukoro an kɛrɛfɛ yan Abdulaye Andani kabako ye koyi kabako Fatamuso k'ale y'a ka den 4 sɔrɔ dɛ o de ye kabako ye o Andani o bɛ kɛ kabako ye dɛ nin kɔni tɛ développement ko ye Bamakɔ o bɛ kɛ o ko nin kɔni hali an ka quartier dɔ bɛ yan sisan gase kelen don Fatamuso ni et puis Fato tɛ Fato tɛ mun b'a kɛ o tɛ Fato ye mun b'a bɛ
Voilà yayiwa. Ah ni bodon, ma bodon parce que wori ni na ni to ko ni na ni fanga ni na lu ni nge. O de franye. Ma moy de kono. Ko u teni baranu ke dowre la wala sa ku ka togo soro ka se ka nafolo ba soro ko ni ya jate men ni muso yi kulukuru marala donc ale jigna ka dinani nana o sirate la a jigna do toro sumna olu kone ata kerengere nyala ka ta di muye anga chakeda meshine be dinku soko ani anga dukono kuma no madame bokumo awa gindo a jigne ko fa muso jigne ko fa wi den takata nay ko nga ni baranu jate mine ka fo ni muso minnu bɛ maa minnu bɛ ja muso ninnu fɛ maa k'a kɛ to ko k'a laɲini ti dɔwɛrɛ dɛ u ka se ka wari sɔrɔ walama u ka se ka tɔgɔba sɔrɔ. a tɛgɛ t'o la mɛ a fɔ ye ale ɲɛ b'u la. ayi ma fɛn fɔ. fatɔ b'o lase maa ma. n ko ale ɲɛ b'u la. ayi mɔgɔ min b'u denko kɛ n ko a f'u ye k'ale ɲɛ b'u la ala m'u ye. u b'u denko kɛ. sutura don. ale ɲɛ b'u la. ala ɲɛ b'u la. Ablaye n'an bɔr'o la an bɛ taa diɲɛ kɔfɛ Mali samata sɛgɛw olu kan ka don kulo na bi nɛgɛ kaɲɛ 13 o waati o ye Mali heure ye Mali ni Sudan de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ n'o ye Sudan du Sud ye nka dɔrɔn ta tɛ kɛ Sudan du Sud a bɛ kɛ mun ye Kampala an b'o dɔn a bɛ kɛ Kampala kama sɔrɔ min ye Sudan du Sud i b'a dɔn olu ka ballontan terrain a yirala k'a fɔ ko ɲuman t'u fɛ yen donc an yɛrɛ ɲuman kelen min b'an fɛ yan o ye 26 mars ye a yɛrɛ a tun t'a fɛ an tun bɛ taa jouer Maroc de gouvernement ye jɔyɔrɔ la ka se ka miliyari caman don a la ka se ka dilan cogoya min na o ye tiɲɛ mɛ o ye miliyari mun fɔ fana o cayara terrain ma o ye joli fɔ ko 7 milliards rénovation terrain o dun bɛ terrain kɔrɔ jɔ ku y'o de don a la o ko tɛ dɛ maintenant ne ko 26 mars bɛ cogo min na ni 7 milliards donna la u y'a fɔ kumakan de la u ma papier bɔ u ma communiqué k'a la sinon maa min bɛ nin kuma fɔ ko nin wara kɛ a taara ka don 26 mars la a bila an dan ne mun bɛ taa yɔrɔ la bolo i kan ka wele ka ɲininka dɛ Alahu akibaru parce que a bɛ fɔla ko Mali kuraw papier minnu donna yɔrɔ wari minnu donna la olu kan ka ɲɛfɔ a bɛ papier kura sanfɛ o fana bɛ papier kuraw sanfɛ d'accord a bila an dan 13h bi 13h Mali bɛ don kulo na nɛgɛ kaɲɛ 13 an bɛ se yan Sudana wa parce que ladala lo ko n'an y'o sɔrɔ an bɛ sɛbɛn de kugun a sɛbɛn a o de fɔra ye dɛ bi ta in kɔni a bi dɔgɔyalen ne kɔni bolo ka jate la 2 don o y'a dɔgɔlen ni ye jumɛn l'indicateur de nouveau l'indicateur ko di écoledenw wulilen don dɛ école jumɛn AEM wuli la Ablaye o ko di ko nin waati in na mun ye a na kɛ kalanko ta siratigɛ la k'olu mago bɛ so caman na pour que kalan bɛ se ka kɛ a kɔnɔ cogo min nka u kɔni ye bataki bɔ ka ɲɛsin gouvernement ma tile 3 ni baaraw ma sigi sen kan k'u bɛ wuli ka don dugu kɔnɔ dɛ a bɛ fɔ ni dɛmɛ a da bɔra bamanankan na an dun b'a dɔn ekɔlidenw ka wuli ka jɔ n ko a da bɔra ayiwa bamanankan mɛn n y'a bila yan da ayiwa donc ko bɛ o yɔrɔ la le challenger ale ko di challenger kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la i b'a dɔn an ka damandaw la k'a fɔ damandaw kɔni kɛlen don min ye ekɔlidenw kɔni ta yɔrɔ ye kosɛbɛ kɛlen don ka ekɔli bila ka banw bila pewu an bila an dan k'u ɲɛsin mun ye damanda ma nafolo ɲini o b'a sɔrɔ fɛn sɔrɔta bɛ sɔrɔ yen i bɛ san ban kalan na i tɛ fɛn sɔrɔ o b'a sɔrɔ i fa bɛ so i ba bɛ so kɔngɔ b'olu la e ye den fɔlɔ ye i ye den fɔlɔ ye a gɛlɛyara k'a tɛ bɛn dɛ ko ekɔliden kɔni caman kɛlen don ka ekɔlisow bila k'u ɲɛsin damanda ma nka min ye jɛkulu minnu fana sigilen bɛ walasa ka se ka nin baara n'u bila sen kan ka ekɔlidenw lakana ka se k'u kun ɲɛsin ekɔlisow ma olu fana wulilen don ka wulikajɔ sabati walasa o baaraw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na walasa ekɔlidenw ka segin ekɔlisow kɔnɔna o kɔni parce que damanda fana ye farati ye farati don dɛ parce que i bɛ se ka taa i bololankolon bɛ sigi o bɛ kɛ o u b'a fɔ cogo min na diɲɛ fana y'o kɛ cogoya ye i bɛ taa fana i n'a fɔ i bɛ caman sɔrɔ parce que i y'a fɔ n'i ye den fɔlɔ ye cɛkɔrɔba bɛ so musokɔrɔba bɛ so kɔngɔ b'a la a bɛ an da i bɛ taa wuli i bɛ taa fɛn dɔ ɲɛɲini dɛ ekɔliso la kɔni dɔnniya bɛ sɔrɔ yen kalan bɛ kɛ faamuyali bɛ kɛ nka dumuni tɛ sɔrɔ ka kɛ dɛ kabako fɔ bɛ ɲɛ bɔrɔma kabako b'a la kabako b'a la filanko denmisɛnnin san 18 o ye sifin ye sifin Mohamed Lamine a bila an dana ale bɔnɛ n'a nin na dɛ Lafiyabugu fana kɛra min ye o kɔni ma kɛ lafiya tuguni a ma kɛ lafiya juma tɛmɛnen ka bɛn ni juin kalo tile 3 ye nɛgɛ kaɲɛ 21 tɛmɛna waati min na ni misɛnya 30 ye u ni kɛra denmisɛnnin 2 ye moto la
ɲɛdaw bɛɛ datugulen don k'u fari bɛɛ datugu olu nana jɔ ka gɛrɛn na ka foli bila o la ka kamalen wele n'u ye Mohamed Sanogo k'u kana k'u ka fɛrɛ kɛrɛfɛ ina kɛ Mohamed fana wulila ka tugu kɔ a tugulen kɔ u taara jɔ kɛrɛfɛ waati min na ka bila andani k'u ye maramafɛn bɔ ka turu a la mɔgɔ bɛ fama la waati min na kulekaw ni fɛnw bɔlen u y'a cɛ ka taa n'a ye Gabriel Touré la a ye ɲɛ to a ye diɲɛ to Ala k'e n'a la amina yarabi ko siratigɛw la n'u ye 5e arrondissement n'o filɛ nin ye Amdalaye ACI kɔnɔ olu kɔni kɛlen don ka wulikajɔw sabati kosɛbɛ ka se ka laɲini kɛ maa minnu ye nin baaraw kɛ u ka se ka wele bɔgɔ jenini kan tubarikala a banna an dafalen don d'accord mu kaɲi Zalo premier ministre malien i b'u dɔn Mali premier ministre wa o ka ca dɛ i ye Isufu mɛn yan Usmane Isufu Mayiga n y'a mɛn ale tun ye 9 a tɛ se ka premier ministre 9 ka du ye dɛ 9 juin 9 juin ale ka premier ministre fɔlɔ o ye Mohamed Agamani ye Agamani Mohamed Agamani taara o y'a di jɔnni ma a tɛ se ka waati wa o y'a di Pinochet ma Pinochet ale y'a ta ale fana y'a bila le 9 juin 2007 kelen taara 9 juin 2002 ale y'a bila le 9 juin 2007 ale talen ko o ye jɔnni ta a tɛ se ka waati la ni hakili b'a la ministre sabanan Kayidama don wa Kayidama Sise ayi o b'a sɔrɔ ale ma na fɔlɔ Modibo Sidibe Modibo Sidibe Modibo Sidibe talen ko Kayidama nana Kayidama t'a fɔ coup d'état kɛra ale ni ATT taara ɲɔgɔn fɛ exactement donc ATT ye premier ministre naani de kɛ 100 ans na 100 ans premier ministre naani a bɛ n'a fɔ san 2 ni tila a bɛ premier ministre kelen ta o ka ɲi voilà donc o de tun b'a fɛ ka fɔ ye mais premier ministre i bɛ k'a ye joli ta a bɛ se mɔgɔ an b'a da dɔn Alpha ye joli ta Alpha ka waati o y'a sɔrɔ an tɛ ko kalama kosɛbɛ dɛ Alpha ka fɔlɔ tun ye Yunus Touré filanan ye o ye Abdoulaye Sékou Touré sabanan o ye Ibrahima Boubacar Keïta ye Ibeka naaninan i b'o dɔn Mande Sidibé duurunan o ye Modibo Keïta Ala k'e n'a la ale fana fatura ale duuru Alpha ye duuru kɛ a tɛ naani kɛ Ibeka ale y'a daminɛ jɔnna ni hakili b'a la a ka di ɲɛna o ni kɔni n'i ko hakili de t'a tɔgɔ la Umar Tatamli voilà Umar Tatamli min bɔra a y'a di jɔn ma Lafibu Dangane Musa Mara talen a y'a di jɔn ma Mara kɔfɛ a y'a di cɛkɔrɔba ma cɛkɔrɔba Modibo Keïta Modibo Keïta Alpha ka laban a y'a di o ma Modibo Keïta o talen a y'a di jɔn ma le Tigre ayi Tigre mana kɔfɛ Ablaye Idrissa Maïga fɔlɔ Ablaye Idrissa Maïga duro de ma nani o tɛmɛnen ko o y'a di jɔn ma Tigre le Tigre après le Tigre o y'a di jɔn ma le Tigre kɔfɛ Boubou Cissé voilà donc ale ye wɔɔrɔ kɛ donc a dafara mais a ma ale ye san 10 sɔrɔ ayi san 7 premier ministre wɔɔrɔ san kelen premier ministre kelen voilà donc bon sisan an t'o fɔ ye ko waati sera o tɛ yan a b'a dɔn ni premier ministre min bɛ yen sisan n'o bɔra ne an da nin yɛrɛ bɛ na wa jɔnni bɛ bolo jɔnni bɛ yen sisan Sokɛli tɛ yan Sokɛli bɛ yen c'est-à-dire n'o bɔra yen wele na sigi fana ma e tɛ fasoden dɔ ye yan ne ye fasoden mais n tɛ politique la o politique ko tɛ ni jamana ka wele ser'i ma i bɛna de garisɛgɛ ko don jamanajɔ don mais n b'a di Bakari ma parce que politique ka d'a ye k'ale bɛna candidat kɛ n b'a di Bakari ma candidat jumɛn ka kɛ min ye ɲininka filɛ nin président wa n t'a dɔn a ko a bɛna kɛ candidat ye ka kɛ président ye o ka nɔgɔn a ka nɔgɔn awɔ Kanbɛ